muso do abe France atta inte ɲininkali ko me a ye ɲamariyali kɛ ko a ka kuma in ka fɔ ɲininkaliw jaabiw la. A ko ale ye muso ye alhamdulillah ko fɔlɔ la a mɛnna kan ka nimoro ɲini ko ala y'a kɛ a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ fɛ. Ale ye muso ye alhamdulillah ale tun ye hijabu ta ka sunna ta ka hijabu ta. A ko n yɛrɛ b'a dɔn ni muso min ye hijabu dafalen ta bi mɔgɔ caman bɛ ɲugu i la u bɛ mabɔ i la yɛrɛ dɛ. Kabilaw ni fɛnw u bɛ ɲugu i la k'u mabɔ i la de k'i kɛ kɛrɛfɛmɔgɔ ye. An yɛrɛ b'o dɔn. Komi ala y'a kɛ cɛ min ye ale furu, cɛ in ye ale to a ka bonya n'a ka karama kɔnɔ, a bɛ hijabu dɔn cogo o cogo kɛ cɛ in jɛnna n'a bɛɛ ye k'ale sabata t'a kan. A ye den fila sɔrɔ cɛ in ye, a cɛ in fatura. Cɛ in fatura ale bɛ France. A bɛ a ɲini an fɛ, a bɛ duwawu k'an ye, a bɛ duwawu ɲini an fana fɛ. A bɛ se ka sunna karamɔgɔ sɔrɔ cogo min, ko ale mako bɛ min na ka furu a la ko sunna karamɔgɔ. Ko sunna karamɔgɔ modeli ka ca dɛ, sunna modeli ka ca dɛ. Ko an bɛ sunna karamɔgɔ min yɛrɛ dɔn ko ale mako b'o la. Sunna karamɔgɔ ɲuman min bɔnbɔsi bilalen don, a finiw tigɛlen don. Ko ale b'o de fɛ. An ka duwawu k'a ye. Sunna karamɔgɔ ɲuman mako b'o la. A ka se ka furu o ma, a n'o ka a ka si hakili ala y'a latigɛ diɲɛ kɔnɔ, o bɛ se k'o tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min. Ko ale b'a fɛ ka taa hari hiju la Maka, mais muso gana de y'ale ye. Bon, Maka n'i ma se sa hakɛ dɔ ma, u tɛ sɔn i ka taa hiji ni ni jumura min tɛ. Ale ma ko b'a la, a ka karamɔgɔ sɔrɔ, sunna karamɔgɔ sɔrɔ, ani min bɛ se k'a ka hiju kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko an ka duwawu k'a ye. Ko a b'a ɲini an fɛ an k'a fɔ kɛsɛnw de kɔnɔ fana. Donc an bɛ ala deli, a bɛ sunna karamɔgɔ min ɲini, a bɛ sunna mɔgɔ min ɲini, ala ka nɔgɔya ye. Ala ka sunna karamɔgɔ ɲuman, ala k'o nɔgɔya ye. O bɛ bɔ ni diɲɛ fan o fan ye k'a furu, ala k'o nɔgɔya ye. Ayiwa ale kelen tɛ dɛ, muso de sisan a bogotiginilamaw a furulen ka kɔrɔ, muso de bɛɛ ka laɲini de ye. Nka karamɔgɔ de sɔrɔ ubiyɛn nka sunna mɔgɔ de sɔrɔ min bɛ cilen ka sunna kala manhaji salafu salihin. An ŋaniya bɛ muso la, ala ka nɔgɔya ye. Cɛ bɛ ni e bɛ muso ɲini na, n b'a fɛ ka muso de furu, muso min bɛ alal Qur'an wa sunna ala manhaji salafu salihin, mako bɛ muso sugu de la, cɛ b'o ɲini la, ala ka nɔgɔya ye. Jamana in nin commencera la kosɛbɛ alhamdulillah, ala tanu de a ka ca cɛw de ka ciw bɛna ma. N bɛ muso diinatigi ɲini, n bɛ muso dɔgɔɲumantigi ɲini, musow de ka ci bɛna, n bɛ cɛ diinatigi ɲini, n bɛ cɛ sunnamɔgɔ ɲini. Ninnu tun tɛ fɔ jamana in kɔnɔ. Ni sisan ninnu bɛ fɔ jamana in kɔnɔ, u b'a kɛ ka ɲini, o ye ala tanu de. Muso minnu ma furu fɔlɔ, cɛ minnu ma furu fɔlɔ, minnu kɔni furula ka kɔrɔ, a caman alhamdulillah e yɛlɛmana i nana ka sunna faamu, e yɛlɛmana i y'a yiri ka muso la, a ma gɛlɛya kara yɛlɛmana alhamdulillah, dɔw y'o sɔrɔ. Mais caman fana bɛ muso ye sunna faamu ala manhaji salafu salih, mais a bɛ cɛ min bolo u bɛ furu wagati ma, y'a sɔrɔ sunna faamu kati, o yɛlɛmani ka gɛlɛ. Don o don gɛrɛntɛ ni jankakata ni lajaba bɛ muso kan, bɛnbaliya bɛ, o muso caman bɛ u b'o degun kɔnɔ. Cɛ caman fana bɛ ni muso ta la cogo min an bɛ tun ye lahala kɛlɛ de, mais ne nana sunna faamu ala manhaji salafu salih, mais a yirala muso la k'a yɛlɛma kati, dɛsɛ kɛra. Olu mɔnɛni fila caman bɛ awa dawolo ki bɔ cogo t'a la, a y'a kɔnɔ bɛ wolo ye. N'i ko i ka kabila bɛ na wuli, i b'a bila mun na, a tɛ se ka bila, balimaya de don, sinjiya de don, balawu fule wolo bolo cogo t'a la. Donc minnu ma don fɔlɔ, cɛ o cɛ n'i b'a fɛ ka furu muso ɲini min bɛ sunna kala manhaji salafu salih, cɛ n'i ma furu
kana korto de ewa muso fana nema furu folo kana korto de hari ni be cew muso ko ni cew taka no parce que tere de ka woli juwe na gele yara ibe se ka furu hari ni fa maso mais muso de taka gele parce que wulu tese ku yere do furu la mo wore tese ku do furu la ku ka woli juwe toye mais mu ku bi idi chema yere amadeye dina tigite masalaha to la bangi ba kuta te danga denyate anyo fuya ka gele ya mo fo ka gele ya fana kanata katkata ida katidi frashiri doma kafo kono ko balma furu aw ma ko balma furu haram yaraw parce que do ba fe ku ban keru ka kuma wala ko har balma furu ni mo ba fe kan lagosi mo go day balma furu lagosi mais inne bay balma furu sigreti minna cheni donna sisa minna nimbe siya kufe ko be neta kado dima ko balma furu duma bindola balma furu mu yece irila ika sinji kono na balima kono na aka sunna kanya kadina kani chiden te balima ya do katemanka ko chiden ko ja ataku man tare dawuna qulugahu dinahu wa qulugahu fajawijuhu chiden ko ni mo na na umade adina kana jogo kanye ni har min yin tera ne balima da kera ne ka balima suruye adina mana jogo kanye adina manya jogo mani ne be furo la mun ha ku be balima furu fa mo ma balima furu la goside ciden ni binye ewa baiwa ciden ni afuye koi kafuru ciden de koi ja ataku man tare da una dinahu wa khuluquhu awa muslimin fana furu be furu fana ciden ko tun ka hul mar'atu li arba'i limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fajfaru bi jati dini ciden ko muso mu be muso ni furu ni la halanani dola kele do be muso furu ko cekan dobe muso furu ko dambe tigidero dobe muso furu ko na furu tigidero dobe muso furu ko dina tigidero ewa tiren ko ka dina tigide furu ni ma dina tigini ne ka furu I bolo be bola bogola fu dina tigide kan yini na nyemi fo de ko wa balima furu ne dina ka balima furu fana la goshi awu yana awu be saka du wo bo tiren ka hadisa wala wo be go awu de la ya wo min be daimbo awu ka kuma na ko aka kuma la kwa bude wo kwa ba fu ko kai wo be go aude la wo min be daimbo an kuma na ci den ka kuma wude sallallahu alaihi wasallam donc muso ku janto ne yorola wori jubbila de ne ayira yi ka woli juli am fa dina tigi karsan ko ngode fe ndama nan kera fero fe ko ngo ko ala de wala tigene ni nyire nya ko kalbu tenne bolo nyobe minna ndara ka dina la ndara ka jogola ko tobe ala de burunta tindi wona ni kanita ko yebe dinu mo ni adina manya jogo manya o te ko banna sinji mo e to ko banna ko balima ya mo iye ciden de ka kuma kala bato iye ciden de ka bila sirade la bato donc ambe do ka beye musulmanu alaka cewu mo yawuye munun ka dina kani uka jogo kani ala manhaj salafu salih cemanu alaka musulmu mo yawuye munun ka dina kani jogo kani ala manhaj salafu salih ambo do ke be ala ko mo ya aha ko mo do ko ale joko fila bilale yereka suwo sabo salli iko ko be wotri de faraka be safuni wotri abe wotri faraka bashi to la sufin nafila ika hakke taybe sheka dumi minga wode kani ahabbul amal ila allah adwamuhu wa yanqalla cirin ko baram min kadi alaye ibe sheka dumi baram min ka harina ka dogode ni arakan fula de kanno e baado ibe se ka dume wode ka arakan fulata ibe sabananke wa sabanake wotri yara kannani kanno min yara kannani ta ibe durna ke wotri ni tani tele no ya min ne ko mi cide ni retumbe min salli aka wotri la ota fula be salamu bila ibe tele ke wotri ni mo min be se ka fen salli ka faraka yere dantala salatu layli masna ciden ko sufe salli fula ka salamu bula fula ka salamu la fa idha qasaita subha fa salli wahida tutil lahu ma qad salla
ewa tiden ko ni fulay ka sara go ni yiri sirana ko dugu bena je salatu bena bo yi hakke mi soro kelenke aka wotiri kelen sallika aka wotiri donc na tigi ya do fulan be se ka dumi ode te se ka tige mbono bashi taka wala aba ka sabanna ke wotiri kwambal mo muso do abena dersula ko wabi wolon fula de ba bolo bankila ajaka be bo chogode wa be jate minate folo wabi wolon fula abe worije garamu nyinenga worije garamu ya hakem minye worije garamu keme duru ani bikononto ani duru sefa hakem nyimboso na ya soro aleka wabi wolon fula imbe o kadiri kono uya aleka wabi wolon fula in kachano weyere sanyele mana wabi wolon fula in fana jaka baka na ba fe ka jakabo annisabe dafara san dafara la abin masinta ka wabi wolon fula in jate ka tila mugobin nani ni ngonje mugobin nani kelen ni yoro kera minya ta kera minyo wode aleka jakai abogo kadi fantama misali la sisa wa keme ni eye masinta ka tila mugo bin nani ni nyogonje kelen kelebe wa fulani keme duru de so wa fulani keme duru de wa keme jakai milon kele ni eye masinta ka milon kele tila mugo bin nani ni nyogonje mugo kelen kelebe wa duru de so wa duru de milon kelen jakai halu mujara fu kata miliyarula iba keme njogodel kwambal mo muso do kwambal ma do abija ko lu be sallim misiri minna suosu almomini jama be je kasafuni wotri salli nyugon fede misiri kono ko la o ya le kono na fili bo ye bidaya le siri tola kakalo mumen ke kasafuni wotri salli nyugon fe o be ke sungalo de la sungalo be amba ke ambe safuni wotri salli nyugon fe alimami no fe mais ni abora la kakel la dai misiri kono jama kasafuni wotri salli nyugon fe suoso le siri tola dinala o ye bidaya bo dolo kan ko nafila sufin nafila abise ka ke jamae me wakati misali la dondo la ibise ki ka demba ya fara nyogon kai ka soko na ba ka safuri wotri aba salli nyogon fe bashi tola me kana ki la dai ka dumaka asabatira cidi sallirani mugoye akan nafila la ne amake ka dumaka wakati no donc jama bise ka je ka safuri wotri salli nyogon fe wakati ni kaduma ka o kere ni sungalo de ni o bora la kaduma ka misiri kono ye bidiya de ko awa doye minin kalike kulu be dugu min na muso grupu be bo ɲɔgɔn fɛ ka taa dawa kɛ o be cogo di musow be dawa kɛ komi cɛw be dawa kɛ cogo min mais dugu kɔnɔ u yɛrɛ muso dama ni ɲɔgɔn cɛ musow dama be ɲɔgɔn kala u be ɲɔgɔn wele u be ɲɔgɔn ɲamariya u be ɲɔgɔn bali ni min ye musow grupu ka bɔ k'u be taa dawa kɛ o tɛ sunna kɔnɔ musow yɛrɛ ka taama fɔlɔ taama ni kilo 80 be min b'a ka haramu yara muso ko taama fɔlɔ n'a ni jumara mi tɛ ɲɔgɔn fɛ la tusafiru al-mar'a illa ma jumara ciri ko muso kana taama ni ka jumara mi tɛ ɲɔgɔn fɛ muso ka fara ɲɔgɔn kan k'aw be grupu bɔ k'aw be taa dawa la nin ye bidiya de diina kɔnɔ Cheikh Albani kumana nin kan ko muso ka fara ɲɔgɔn kan k'u fana kɛ grupu ko adayiyat a ko nin ye bidiya ni kɔkura ye diina kɔnɔ salafu ka muso tɛmɛna ko mɔgɔ si ma mɛn ko salafu salihu muso grupu tun bɛ ko da'iyat u bɛ muso grupu tun bɛ k'u tun bɛ dawa la o fana bɛɛ b'u bɛ dawa la a ma sabati awo ninnu ye kɔkuraw ni bidiya de n'u nana k'u dɔ diina kɔnɔ ala ko muso mari wa harana fi buyutikunna
ala ko muso ka sabata ka so kono de ciren ko buyutu hunna khairu lahunna ala ko muso ka du kono nan ka so kono de kawsuma ka teme yorobeka dondo la muso do ako ciren ma awa konne ba fe madina kado fana ha ne ba fe ka to kana ka salli innu fe ka misiri kono ya a ciren ko nyaado o kadiye yi ba fe kana salli innu fe ka misiri kono me yi ka salli fu ka samburu kono nana o kawsa ka salli ka salon kono ika salli ka salon kono a kawsa ka salli ka dukene kono ika salli ka dukene kono a kawsa ka salli ika ewa mogo ka kim misiri la ika salli ka mogo ka kim misiri kono a kawsa kana salli nando fen ka misiri la ya o kele muso nye yoro do de dila fo ka samburu kono tibi yoro la ka to ka salli fo ka ta samabo sallallahu alaihi wasallam cide ne re kan misiri kisini nema baka dondo la muso udu tunte ewa ya fo cide ne ko cewu ne ka hadisa be tara ubi no fe jahadu yoro la ubi no fe misiri la awbe soude kono wo cide ko basitala akon muso afana ka fara nyogon ka yoro dola dondo la mbena awfana mbena awwaju kawula dunya don kana nin konni hadisala yala ciden tun tese ka fo muso kana kan misirila cewu bi kata ni hakke kata bilan ni hakke kana ceyen misirila muso de belo bu bila sira ciden yo kewa misiru ye ce ka yorode har muso kana misiri kono bo ko ubena wajibi ni feuna ciden maso ma har tuma ni ko ciden kula duniya ku ka fara nyogon ka unyogona muso do ka yorola ko abenu fe muso farala nyogon ka yoro dole la muso do ka yoro la ciden tarufe ko la duniya o ka dina la kanka mun fuye ka fuye ne ama fo haru kana kan misiri la u kana lame aku ka fara nyogon ka yoro dole la donc kuma mana muso ka fu ka ba ke groupe ye ka be ke wajuru kere ko dayati nonu ne ko kuraw ni bidiya be dina kono ni mo min ba fe kan nonu do shagal bani ka kitabu sil salati hadisi sahiha akuma na o yoro la ni yoro la akuma na nin kan ni yoro la ko bidiya do na dina kono ni muso beta misiri kono ko wulu beta wajuli ni fenya ko ni bidiya ako ko kura dumando fana ko muso groupe ka fara nyoron ka ko dayati ko wuli ni kala muso ko ni bidiya kura yede ko ahmad ibn hanbali ni ka muso temena doni de bula doni da mo sima ni ulula ku de lakana misila ku be wajuli mo sima misala fu muso ku tumbe bokata dawa kayrola don de lakka me ko aisha ta de lakana ciden ka misala ka hadisa fo sebawye amma ke ni sebawye ni on soso minna uje mo do de wuli ukata aisha tu nyinen ka kaso o yere no ba nyinen ka basoro hijabu bunace uboto hijabu kofe ka aisha tu nyinen kan na ye chifu ne bana fo mo ye misiri kono yalo de lakata ko sebawye ko an kan nyinen ka ay tambena misiri la mira nyo fo kera donc nin ko suba mun fule jamana en kono no ne bidare lesirte nun na dina kono nde la ko de fon ko har ni tara heji yoro da minna ta ko sirike ka jate mina tantaw koro minna ibe mu koro sor muso munun dala ko be wajuni ke ibe tantan kerema itro be wali muso kanna ko be wajuni ke ba ye maliye wondoronde tantaw lay awde do dina do kateme je mo toka ita mi jamana shila ye ko muso fule ka wajuli ke fo mali yon ka tantaw muso wajuli ke ne bo le dire ciu bisigile tantan ko la frappew a ube muso sigile kata tantan ko le be mi korota aw be hari tanta wore kono akle ba ka kuma be la ko le be wajuli ke nin la horoma yoro la wali ciu tilo be kanna ko ebe kasoro o yoro en fana la ko hari cido hari ni be la bay kam min foy ka foy dajo ko wali ce kaname ikan labbaika cewu de be labbaika banga ko muso ku ta fo daji ko rebe mi ko ta be wajulila alaka hatta man dan numa ku sabe kata qur'ana ni mu nyen la suma anyi min fode be sunna ko be sunna walla muso do ye hakli jige do de abu kali biranna muso yin ko abe jamana ko fede ko ale ye ci bila dawma ka fa be mali abe wajulu kila munu lamme aye korosiri kede huruba sunna ante menu kade huruba sunna ko
alayya kaddimu senu kankari dawye ko munu be huruba sunna in kono aya yere kono sunuma de munun kan wajibi be tawhidi ka sunna ka ala manhaji salafu salih ayi wulu de lamme ni huruba sunna ante bonuka muso do be ndin fo huruba sunna inde ni suma koy parce que yesrafu de ka tabulo bila ko sunna ni qur'ana de me an kan ka e wa tabulo nan kan manhaji annan ka bato cugo an ka suma sarafu ka tabulo do yode bila o de yu bila ni bela me sino ni a suma sarafu ka tabulo da sarafu muso temenaw kalam ba menaw de do o yen ni kewa nu ya suru huruba sunna ni te ubaki ko ka ko sari ka ta sarafiya mawten nunun ke sayyid ibn musayyib addu musu ka kibariyande la kafu adde muso akalamindo muso nyumamba dondo na kalandindo be kalandini a muso de banna fantando setaye ka muso wore furu muso yin banni juera ka tora sokoro tile saba seyidu bin musabe ka kalandilo ataye akon mun na karsantaye aw ka muso de banna muso kene de tumba bolo de banna wode bisukasini hammi bala ko ha ko ba ako ka ci bila manana ako karasan mun kai ako tin yi sula kun kan muso de banna sai fana te me ka muso do ako ni muso banna te muso furu ko sai de be ne be muso furu o sai de tinne ako basitala sai de muso ma kuma kalande intara sayyidu ibn musayyib akadde muso min be mawiya de la kadde muso nyina maso kadama masake ayedde muso nyina maso kadama ayedde muso furu sirika ka bebba kadara nekke nanita cey ndugo min kalama doro sufelala ayedde muso wode de muso mba ko kata anana ka kalande nda konko ako dondo ko sayyidu ako ale hakli jigna madina ka sayyidu to imbela nyama miro wakati ale ka karamo bena da konko ale dayele anyabe karamola muso mu hijabu fi man ba kofe ko le dayele limin ke dro ko karamo yedde muso nyone ka farale ka sokolo akoy ka muso fule ka darhe mekke menani ta ka de ko be ninke baloy akwale muso nye daye muso dakabana ace kan dakabana adunani muso nye min kera ewa aka dogo kunda fale aya ka kitabuta muso ko betan akon bitin ka karamo ke fa bitin ka dresuna akoy sigi doni ba bolo abin bolo ya isigi kila kala doni be karamo bolon fa bolo aka doni bebe bolo ya mbila kala aka muso ba kala ka sokuna mena karamo ko intaye don na ko muso ma ko tiara bi ka karamo ne na fi beta vola karamo nya yero mi droit yele la de abado minde ina munye dawa kewa shedo gudu musayyib ka doni be mo mi bolo o menu mu da ka dawa ke makake groupe ko be mo de wele donc ala ka hakil man di jamana ma a ceno a musomo mu dambe ka ta sunna ma ala ku sage ka ta salafu salihu de ka tabulo ma bon ko sunna la ni diminana tabulo jumo be kan ka fo folo auzu billahi minash shaitanir rajim ni diminana ka fo auzu billahi minash shaitanir rajim ni i jolendo isi ni sigilendo ita na tenya fana fonka boyoro indela ika boyoro ina ikata yoro wele la folo o ko fe ni hakili sagira kaneme iddusu somana ibe sagi kana o silama sunna ye munundo ke sariya ni mugo min diminana abe komi korea kera ko wakati se ni tumbake ka mun fo depuis wakati wa ni nyeni kale wallahu alam la adri ale min nyini ka ba haketo ko nabi dumuni la an ko ki ka korola do e ka korola bana ibe wuli do be min ke Allahu alam la adri
subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko muso do abe France atta inte ñininkaliye ko me aye ñamariyali ke ko aka kuma in ka fo ñininkaliwu jaabiwu la a ko le ye muso ye alhamdulillah ko folo la a mena kanka nimero ñini ko ala ya ke a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ fɛ ale ye muso ye alhamdulillah ale tun ye hijabu ta ka sunnata ka hijabu ta a ko n yɛrɛ b'a dɔn an yɛrɛ b'a dɔn ni mɔgɔ min muso min ye hijabu dafalen ta bi mɔgɔ caman bɛ ɲugu i la u bɛ mabɔ i la yɛrɛ dɛ kabilaw ni fɛnw u bɛ ɲugu i la k'u mabɔ i la de k'i kɛ kɛrɛfɛmɔgɔ ye an yɛrɛ b'o dɔn komi ala y'a kɛ cɛ min ye ale furu cɛ in ye ale to a ka bonya n'a ka karama kɔnɔ a bɛ hijabu dɔn cogo o cogo kɛ cɛ in jɛnna n'a bɛɛ ye k'ale sabata t'a kan a ye den fila sɔrɔ cɛ in ye